Sanfɛ celu Basketball Africa League takunana daminɛna a conference Caire n'o bɛ ka kɛ Egypte daminɛna kura ye avril kalo tile 19 a don fɔlɔ Al Ali Sport Club ka bɔ Libi jamana kan ani Bangui Sport ka bɔ Centrafrique jamana kan ɲɔgɔn sɔrɔ sebaya kɛra Al Ali Libi ta ye kuru 93 ani kuru 71 o nɔngɔnin kɔfɛ ɲɔgɔndan filananw kɛra Al Ali Sport Club ka bɔ Egypte mara la olu ni Uganda City Oilers ye ɲɔgɔn sɔrɔ sebaya kɛra Al Ali Sportif Club ye ka bɔ Egypte jamana kɔnɔ kuru 99 City Oilers ta kɛra kuru 76 ye o dugusɛjɛ sibiridon Bangui Sport Club ka bɔ Centrafrique jamana kan olu ni Uganda cɛdenw ye ɲɔgɔn sɔrɔ City Oilers Bangui Sport ye sebaya sɔrɔ olu kan kuru 101 City Oilers Uganda kuru 88 o kɔfɛ sebaya jɛkulu fila Al Ali Sporting Club ka bɔ Egypte ani Al Ali Sportif Club ka bɔ Libi jamana kan olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ sibiridon avril kalo tile 20 ni Al Ali Egypte ye sebaya sɔrɔ ni kuru 88 ye Al Ali Sporting Club ka bɔ Libi kan kuru 86 bi ɲɔgɔndan kɔnɔna avril kalo tile 22 City Oilers ni Al Ali Sporting Club ka bɔ Libi jamana kan de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ o kɔfɛ fana Bangui Sport Club ka bɔ Centrafrique jamana kan olu ni Al Ali Sporting Club ka bɔ Egypte jamana kan bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ bi an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko ni ɲɔgɔndan ninnu kɔnɔna na mɔgɔ fila de bɛ se ka bɔ nin conférence in kɔnɔna na walasa ka taa kumabɔli kɛ Uranda jamana kan Basketball Africa League takunana ɲɔgɔndan playoff kɔnɔna na Kigali Uranda a yirala fana k'a fɔ ko jateminɛw bɛna kɛ k'a lajɛ ni équipe sabanan bɛ se ka sen don a la ka taa fara mɔgɔ cɛbɔw kan minnu bɛna taa Uranda Kigali mara la playoff wagati kɔnɔna na an b'aw lakodɔnniya k'a fɔ ko conférence kalahari tɛmɛna n'o o siɲɛ fɔlɔ kɛra Sud-Afrique ɲinan Afrique du Sud ka sɔrɔ ka coupe conférence du Nil fara o kan conférence du Nil mun bɛ ka kɛ Egypte o mana bɔ yen conférence Sahara o bɛ taa kɛ Senegal ka sɔrɔ ka taa playoff da ka Uranda jamana kɔnɔna na Cheick Thiero VOA News Washington